Sirifula Jakanso filɛbagaw foli ale ni waleɲuman dɔn o ye aw ta ye. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Mari ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka taama. A bɛ ka Nko jɛmukan ale de filɛ nin tuma in na. Aw yɛrɛ b'a dɔn nin tuma in de ye Nko ka lase waati ye. O la foli ale ni barikada bɛ kɛ aw ye. Aw minnu b'aw ka baaraw bila ka aw sigi ka Sirifula Jakanso ka jɛmu bɛɛ lajɛlen filɛ. An b'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ. Sirifula Jakanso la nɔ ka jɛmu sigi ko Nko jɛmukan a kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa an ka kɛ an yɛrɛ kalama. Sabu a lakɔrɔsira k'a fɔ ko an tununa fɔ an yɛrɛ t'a dɔn bilen k'a fɔ ko an bɔra yɔrɔ jumɛn na. N'i ye anw yɛrɛ ɲininka ka don anw ka k'anw ɲininka anw b'an ka tariku fɔ k'a fɔ an bɛ dɔw bɛ taa bila Alakira Mahamadu ka sahabaw la kisi ale ni nɛɛma bɛ kira min ye k'a sɔrɔ Nabila Ibrahima muso Ajara o bɔra anw fɛ farafinna yan de. Anw finman ninnu bara yan nɔ. O kɔrɔ ye kabini Nabila Ibrahima ma ci ka kɛ kira ye anw bɛ yan nin gu in kan yan nɔ nin yɔrɔ in yɛrɛ la yan nɔ anw bɛ yan nɔ. O ye koba ye. Ni anw y'a dɔn k'a fɔ ko anw bɛ yan a mɛnna anw kan k'a dɔn k'a fɔ ko anw ma bɔ arabu la dɛ. Arabuw fɛnɛ olu bɔra cogoya min na olu bɛ se ka o fɔ nka anw ye finmanw de ye kabini lawale. O tuma ni o ɲɛ jɔnjɔn ɲinina k'o dɔn o ye koba ye kosɛbɛ. An bɛ yan de ka se ka ɲɛfɔli ko la walasa an kana tunu. Minnu bɛ ka an danbe sa ka taa tubabuya fɛnɛ ma n'i ye se kɛ olu ye bi farafinna ko bɛɛ bɛ dabila ka tubabuya ta. Ko ɲuman don dɛ sabu bi tubabu taara ɲɛ. Farafinna fɛnɛ ale seginna kɔ. Tiɲɛ don ni an bɛɛ yɛlɛmana bi ka kɛ tubabu ye k'an ka mɔgɔw bɛɛ yɛlɛma ka kɛ tubabu kanfɔlaw ye ka anw yɛrɛ bilen k'an musow bilen ka u kɛ tubabu ye ka u kunsigiw kɛ mɛsi tubabu sabula tubabu ti wari don mɛsi la nka anw de bɛ tubabu ti wari don kunsigi la nka anw de bɛ 10,000 ni 20,000 ni 50,000 don an kunsigi la. Ni anw tora o cogoya la ten ka taga o kɔrɔ ye ko anw bɛ tunu o si tɛ baasi ye nka ni anw tununa sisan jɔn de bɛna kɛ farafin ye yan bilen. Ni farafin ma ye o kɔrɔ ye ko anw ye kojuguba k'an yɛrɛ la dɛ sabula Ala ye anw bila yan de k'anw ka farafinna nɔna bila ka farafinya ko kɛ ni o tununa o ye koba ye. O la anw bɛ k'an débrouiller de walasa k'o yira mɔgɔw la a ɲani a ɲabaliya mɔgɔkɔrɔbaw ka zana don. N'i fa yɛlɛna yiri min na n'i ma se ka yɛlɛ a la n'i y'i sigi a ju fɛ mɔgɔ kɔni n'a fɔ ko karisa kɔni ko dusu min tun b'a la tiɲɛna o tun ye a ka yɛlɛn ka se a fa nɔ na ye. O la an bɛ wele bila an ka Nko karamɔgɔw ma u ka na kɛnɛ in kan yan nɔ ka se ka na ɲɛfɔli kɛ. Aw ɲɛ bɛ maa min na aw ɲɛkɔrɔ yan nɔ ale tɛ maa dogolen ale ye Simplice Kabore a bɔra yan nɔ a ma mɛn a kumana fɛn minnu kan kuma in an ye caman fɔ nka hali an ma se a tilancɛ la fɔlɔ kuma tɛ k'a laban ma. O la bi an bɛna ta yen nɔ ni o ye kanko ani sɛbɛnni ani k'an ka Nko ta n'an ye Nko ta an bɛ taa ɲɛ wa o de y'an poussé fo kana se kɛnɛya ko ma bi ni o ye dɔgɔtɔrɔw ka kunda ye. An bɛ o yɔrɔ de la ni Ala sɔnna ma an bɛna wuli yen bi an b'a fɔ karamɔgɔ Simplice Kabore ma ko a ni jɔ. Salatigi Ala ka jɔ sabati ka wuruki ka bamba k'a to a ma kadaw ko jɔ ye golofin bɛɛ lajɛlen ma Malika bɛɛ lajɛlen fana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Nkolandi ni Nkoyala bɛɛ lajɛlen. Filɛbagaw yɔrɔ aw yɛrɛ y'a dɔn ka bɔ k'a fɔ ko karamɔgɔ Simplice Kabore ale de bɛ kɛnɛ kan. An tɛna a ko bila dagagirinda la an y'a fɔ o don na an kumana kanko ani sɛbɛnliko de kan. Kan ale ni sɛbɛnni ani anw bɛ ka Nko ko kuma min fɔ bi yala Nko n'an ye Nko ta an bɛ se ka wuruki wa ni o ye développement ye o de ye an na taama fo ka an se kɛnɛya ko ma bi n'i ye kɛnɛya ko fɔ bi i bɛ dɔgɔtɔrɔlakaw de ko fɔ anw fɛ yan nɔ sabula farafin furakɛli o jatilen tɛ yan nɔ. Dɔgɔtɔrɔw ka kɛnɛyali sira fɛ yala taga ɲɛ b'an ye wa walima an seginna kɔ de an ye ɲɛfɔli caman k'o la bi an bɛna ta yen nɔ karamɔgɔ Simplice Kabore an y'a bila yɔrɔ min na o donko la an b'a ta yen bi walasa ɲɛfɔli mɔgɔw k'a faamuya kosɛbɛ an ka dɔgɔtɔrɔlakaw olu ka ko kunkana don. Ayiwa ni Ala sɔnna ma an bɛ don an ka kɔrɔfɔ kɔnɔ i n'a fɔ tɛmɛlen na i bɔra k'a fɔ cogo min na an tun kumana wurukili kan o wurukili sira de fɛ an sɔrɔla k'an fara ka don kɛnɛya kunda
o kadaga ya me be wuriki ka kene de wurikili de développer li voilà i ka kene be ka lamaga dɔw de kɛ voilà o kama dunya kɔnɔ wurikiliw dɛnyɔrɔw de bɛ u la quoi kɔrɔ développement piliers de bɛ a la siraw de bɛ a la liliw de bɛ a la o sira ninnu na diɲɛ mɔgɔw jɛra ka sira belebele duuru sigi k'a fɔ a ma ko les 5 voies du développement o 5 voies du développement na ni o sabatilen don jamana o jamana bolo a ka ca la e b'i yɛrɛ sɔrɔ o 5 voies du développement dɔ ye jumɛn ye o dɔ ye éducation ye n'o ye lamɔgɔyali ye o dɔ ye santé ye n'o ye kɛnɛya ye o dɔ ye défense ye n'o ye makankani ye n'o bɛ nantigi kundaw ko fɔ kɛlɛ voilà bon o dɔ ye économie ye n'o ye makɔrɔnkɔrɔni ye donc o dɔ ye politique ye n'o ye bɛrɛbɛrɛli ye voilà ka politique ka ɲɛ bon ni e sera kɔni ka nin bɛɛ lajɛlen bila i yɛrɛ ka minan kɔnɔ a bɛ fɔ sa ko e développé la k'i wuruki la nga an y'a yan nɔ nin voie 5 in bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ yan nka kelen ni a ɲɛna jamana min bolo i bɛ se k'i kun kɔrɔta yɔrɔ la kilancɛ ma ɲɛ Mali bolo kuma tɛ kelen ma ni 5 voies de développement économie éducation santé politique et choses ale ni défense a kelen de tɛ yen nɔ min ka ɲi Mali bolo bi a tɛ yen ɲinini sira bɛɛ fɛ kelen tɛ yen min ka ɲi o maintenant an bɛna dakun ta yɔrɔ min na o de ye santé kunda n'o ye kɛnɛya kunda bon an tun kumana an ka médecins kan i b'a dɔn ko dɔ de ye anw sɔrɔ anw dunna de wallahi an dunnen de don quoi mɔgɔw ka hakɛ to an bɛ kuma min na ta nin ye sulakunu de ye ka da ka adamadenw an ni bɔra na de ngolofin dunna de gologwɛla fɛ voilà donc sisan u bɛ ka na ni sira dɔ de ye sisan ala k'an suma o kɔnɔ ne t'an dunna ka ban dɛ lamagali min kɛ u bɛ ka na ni sira dɔ de ye walasa o lamagali kana se ka kɛ a bɛ faamu donc n'i ye kɛnɛya sira ta k'a lajɛ tiɲɛ na Mali m'a yɛrɛ sɔrɔ ka kɔn tubabuw n'a ɲɛ anw ma an tun ka kɛnɛ an tun y'an yɛrɛ sɔrɔ ka da kan an tun bɛ an yɛrɛ furakɛ an yɛrɛ baarafɛnw na nka tubabuw nalen u nana ni sira dɔ de ye anw ma k'a fɔ o ma ko colonisation o colonisation de ye ka na adamaden wurunɛya k'i kɛ bolokɔnɔmɔgɔ ye k'i kɛ jɔn ye sagoya t'i la o colonisation na tubabuw bɛ mun de kɛ a bɛ na ni fanga de ye i kan ka sɔrɔ i ka laɲini tɛ a ma a fɔ i ye fana ka kɔn ko n bɛ nali donc a bɛ na t'i hakili la wagati min ko min bɛ na i sɔrɔ donc ale bɛ na ka na cun i kan n'a nana cun i kan sisan a sagoya bɛ sɔrɔ i la donc n'a sagoya sɔrɔla i la sisan a nana fɛn minnu sɔrɔ i bolo k'i bɛ k'i mako dilan ni o ye kɛnɛya sira fɛ danguniw sira fɛ ani k'i yɛrɛ makanka k'i yɛrɛ défend o siraw fɛ a bɛ na a yɛrɛ duduma sira ye sisan k'o bɛɛ lajɛlen la tiɲɛ e bolo k'o lanɔgɔ e bolo walasa e ka dɛn ale la sisan donc voilà e ka gulon ale la o la e de bɛ kɛ dépendant ye sisan indépendance in bɛ bɔsi la i bɛ bɔ indépendance la i bɛ dépendant ye voilà donc i bɛ kɛ dépendant ye bon maintenant an tun indépendant len don ka kɔn ka colonisation wagati ɲɛ colonisation in nana sisan anw dépendant u la bon maintenant o colonisation in komi diɲɛ mɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko o tɛ ko ɲɛnama ye ko ye adamadenya sila sabu belebele dɔ de ye ko ka dabila ko tubabula y'o min kɛ tiɲɛ na k'u ye kojuguba kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ kabi dugukolo sindira colonisation ye o kunkoba dɔ de ye bon maintenant u nana ko anw sɔnna anw ye ko min kɛ tan dɔ kojuguba don nka anw ni ɲɔgɔn cɛ sisan fɛn jugu bɛɛ lajɛlen bɛ anw de fɛ yen phénomène bɛɛ lajɛlen bɛ anw de fɛ yen phénomène jugu la cyclone bɛ anw de fɛ yen harmattan bɛ anw de fɛ yen n'o ye fɔɲɔjugu ye inondation ba bɛ anw de fɛ yen n'o ye tuma dɔ la glaciw bɛ yɛlɛn ka suru kɔgɔji la kɔgɔji bɛ wuli ka dugu inondé voilà donc tremblement de terre bɛ anw fana voilà donc tremblement de terre bɛ anw fana fɛ n'o ye dugu dɔ yɛrɛyɛrɛ ye ɔ nin fɛn masina ninnu bɛ an ka dugukolo kɔrɔ bon an ka dugukolo jukɔrɔla a nafolo fanga tɛ a la a kanna sɛnɛ la a man kusan a tɛ sɔn ten ɔ an kan ka mun de kɛ walasa aw ko k'an ka tiɲɛni min dabila tantɔ ni tiɲɛni in dun tɛ an tɛna balo an kan ka fɛɛrɛ jumɛn de sigi walasa an ka to balolen ɔ u sɔrɔla ka na ni système kura dɔ de n'o ye kankeya kura dɔ o de bɛ wele ko le néocolonialisme voilà o néocolonialisme néo kɔrɔ de ko nouvelle
o kɔrɔ ko nouvelle forme maintenant n'i y'a nouvelle ko kuma fɔra o y'a sɔrɔ ancienne de tɛmɛna donc colonisation de ye ancienne forme ye i y'a ye donc maintenant sisan u nana ni néo min ye sisan o tɛ kɛ farikolo laminɛli ye dɛ o bɛ kɛ hakili laminɛli de ye sisan a n'an bolo la an t'o ye quoi voilà donc sisan a bɛ don an hakili la yɔrɔ jumɛn fɛ o bɛ yɔrɔ dɔ sago sisan k'a fɔ o ma ko école française donc olu ka programme de bɛ lakalan yen nɔ donc na an ka denw sera karantaga la don ye dɔrɔn an b'an denw tɛgɛ minɛ ka don yen nɔ o de y'u ka lieu d'orchestre ye a bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn yen de donc dɔgɔtɔrɔw bɛ labɛn yen de an ka sɔrɔdasiw bɛ labɛn polisiw bɛ labɛn an ka président bɛ labɛn ministre bɛ labɛn walasa e kɔni ka se k'i da don jamana kuma ɲɛnama fɛn o fɛn na f'e ka labɛn yen de o de lieu d'orchestre ye tubabu kunda de i tɛ jate donc sisan néocolonialisme hakilina ye jumɛn de ko bon fɔlɔ la an tun bɛ cogoya min na an y'u acculturer o kɔrɔ de an y'u ka lɔnni bɔsi u la ka na ni fɛn sugu wɛrɛ ye k'a di u ma u tɛ fɛn min maîtriser ɔ an kɔni b'a proposer u ye o kɔrɔ an b'a laɲini u fɛ u ka kɛ i n'a fɔ anw ka ɲɛbɔ anw fɛ ka kɛ i n'a fɔ anw ɲɔgɔnw ɔ an b'o de fɔ da la nka an ka sira dɔ sigi sen kan sisan ekɔli sira fɛ sira min bɛ a to cogo si la u ni anw tɛna na kaɲa égalité de don an cɛ cogo si la u b'a fɔ ko an ka k'u ye u b'a fɔ an ɲɛna dɔrɔn k'an ka k'u ye voilà k'an ka k'u ye voilà n'an y'o sira minɛ sisan u bɛ sira bloquer anw ɲɛ quoi Simplice Gabriel i b'a dɔn k'a fɔ nin yɛrɛ bɛ faamuya kosɛbɛ sabu a b'i n'a fɔ u y'a fɔ cogoya min na ka n'a fɔ ko bon ko an b'a fɛ aw ka k'a ɲɔgɔnna ye mais u yɛrɛ bɛ taa fɔ k'an kana k'a ɲɔgɔnna ye sabu olu fɛ yen nɔ n'u ka mɔgɔ kalanna o bɛ kɛ hakilima de ye ani mɔgɔ tilennen misaliya sa ni min ko sisan k'a fɔ ko kilo 50 malo b'ale ka bɔrɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ fɛn t'o ɲɛ ni min ko nin ye premier ye i b'a sɔrɔ o ye premier yɛrɛ de mais u y'an ka mɔgɔ minnu yɛrɛ kalan u b'a fɔ olu kalannenba olu bɛ n'a fɔ ko kilo 50 b'u ka bɔrɔ kɔnɔ k'a sɔrɔ kilo 40 walima kilo 43 b'u ka bɔrɔ kɔnɔ o b'a fɔ ko premier ye nin ye k'a sɔrɔ o sera 3e de san ka n'o bila premier foroko kɔnɔ donc tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ ko u y'an kalan mais olu t'a fɛ an ka kɛ u ɲɔgɔnna ye voilà salatigi ye min fɔ o yɛrɛ de don a tɛ tɛmɛ o kan nka i ye kuma min fɔ sisan nɔ f'i k'a dɔn k'a fɔ ko tubabu yɛrɛ de tun bɛ tan net u ye ko min to an bolo n'o ye nkalontigɛw ye n'o ye kalabanciyaw ye n'o ye nanbaraw ye tubabula kun sinfonyanen dɔ tan de kabi u bɛnbaw tile fo sisan tubabu den bɛɛ tun bɛ tan cogo de la bon maintenant waleya dɔ de nana ni a ye walasa u ka wale parce que u y'a ye k'a fɔ k'o tɛ adamadenya la avancer a tɛ hali du la taa ɲɛ kuma tɛ jamana ma voilà donc sisan an ka fɛɛrɛ dɔ de sigi sen kan walasa ka ninnu lakalan o la an nana ɲuman min sɔrɔ u fɛ yen ani an ye ɲuman min ta diɲɛmɔgɔ wɛrɛw bolo ɔ an k'olu fara ɲɔgɔn kan k'an yɛrɛ lataga ɲɛ donc an ka nanbara ni kalabanciya don kalan sira kɔnɔ ka sɔrɔ ka jɔnbɔ d'i ma n'o diplôme ye k'aw kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye u yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ɲɛna wala n'u ye kuma min bɔ u da dɔrɔn jamana kɔnɔdenw ka sɔn o ma donc an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw komi an bɛ yen de i y'a ye donc an ka kɛnɛya tigilamɔgɔw olu minɛlen de don f'u gɔnɔ u cɔrɔnen de don f'u gɔnɔ a tɛ i n'a fɔ an ka dɔgɔtɔrɔw tɛ fasolandenw ye dɛ faso ka d'u ye dɛ nka système u bilalen don minɛn dɔ de kɔnɔ u ka kalan kɛ o kɔnɔ o minɛn in de u t'a maîtriser quoi fɔlɔ la n'i ye an ka médecins jateminɛ médecin min tun bɛ consulteli kɛ ale de tun bɛ furakɛli kɛ wa ale de tun bɛ fura bɔ fana an bɛ médecin de wele ko dandalila o de ye min bɛ bana furakɛ ɔ bon maintenant ka sɔrɔ ka na pharmacien wele sisan ko basiyala o kɔrɔ min bɛ furako kɛ nka bi basiyala kɔrɔ kɛra anw fɛ basibontigi de voilà donc n'i nana an ka médecins jateminɛ tiɲɛ na an ka golofin fura ninnu n'o ye an ka sana ladɔn ninnu ye ani an ka jalafara ninnu ani gɔlɔbɛ ni lenburukumuni ni ɲamako ninnu u tɛ kelen dɔn a la kelen u tɛ a dɔn a la n'i y'an ka dɔgɔtɔrɔw ta sisan nɔ ka t'u bila forêt kɔnɔ ka banabagatɔ kelen d'u ma ye a bɛ sa jankaro la a yɛrɛ b'a fɔ ko tiɲɛ na k'e kɛra ale jugu de ye quoi i kun kan ka taga n'ale yɔrɔ min na o tɛ nin ŋaɲa kɔnɔna ye k'a sɔrɔ ale ɲinana k'a fɔ k'ale bɛ ka paracetamol ni fɛn minnu di mɔgɔw ma k'o bɔra yiri ninnu de la quoi mais u ka programme na o tɛ kɛ u kun u b'u kɔ don yiri nin ma o fana politiki min b'o kɔrɔ don dɔ la an bɛna na kuma o kan k'u to Europe ka na ni programme dɔ ye pour que k'an ka dɔgɔtɔrɔw kɔ don an ka yiriw ma
donc ka sɔrɔ a bɛ sa ŋaɲa kɔnɔ donc maintenant n'u kɔ donna yiri ma sisan an ka yiriw ma sisan u b'u ɲɛsin san Europe produit de ma o Europe produit i tɛ pharmacien sɔrɔ yan nɔ n'i taara a ma sisan nɔ ko wa e mago bɛ paracetamol la i mago bɛ Coartem la i mago bɛ Seasimil la a b'o ta ka d'i ma o n'i y'a jateminɛ ale ye san 5 ɲɔgɔn de kɛ bagi kɔfɛ donc bagi ye san 17 de ye san 12 de ɔ n'i ye san 5 fara o kan o ye san 17 de ye très bien donc san 17 kalan na n'i taara pharmacien ma k'i mago bɛ nin fura fɛn o fɛn na k'i ka pali furakɛ a tɛ jala d'i ma ba a t'o dɔn gɔlɔbɛ tɛ d'i ma ba a t'o dɔn a tɛ sana d'i ma a tɛ sinjan fana d'i ma ɲamaku tɛ di e ma foyi foyi tɛ di e ma golofin yiri kunda a bɛna min d'i ma o ye Coartem paracetamol Seasimil Sedaspirini ninnu de mais e k'a fɔ a ɲɛna ko bon ne y'a nin bɛɛ faamu nka tiɲɛ na n ci walima n golo walima Usumani walima Umar ne mako bɛ e yɛrɛ bolo ye min dilan san 17 kalan kɔfɛ anw ka pharmacien n delila k'a fɔ ka tɛmɛ ani mɔgɔw ka hakɛ to butigi feerela de valeur kelen o kama voilà o kama a kɔrɔ kɛra basibontigi ye basibon de bɛ ale tɔgɔla ye a bɛ ka feere kɛ a kɔnɔ voilà nka a tɛ basi ko kɛ donc san 5 kalan bɛ kɛ bagi kɔfɛ n'o bɛ bɛn san 17 kalan ma ale kalanna baaradenya ɲuman de la voilà donc Europe pharmacien kɔrɔ de ko an ka yiriw yɛlɛma walasa k'u yɛlɛma k'u kɛ fura ye a k'an ka banaw ban mais yan n'o yiriw yɛlɛmana sisan yan pharmacien tɔgɔ bɛ da jumɛn na ko baaraden bɛrɛw donc an ye yiri minnu labɛn anw bara an bɛna di aw ma ka diplôme di aw ma walasa aw k'o yiri tɔgɔw de kalan k'u maîtriser donc san 5 kuntagala kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka diplôme d'a ma ka tɛgɛrɛ fɔ k'aw ka dugulamɔgɔw ɲɛbɔ aw fɛ n'an bɛna campagne min kɛ an bɛ tɛmɛ aw fɛ ka aw de kɛ kɛnɛyatigiw ye n'i y'a jateminɛ n'u b'a dɔn an bɛ yan kɛ an bɛɛ t'o seere yan donc sisan n'i y'a jateminɛ an ka pharmacien tɛ incantation dɔn incantation ye kirisi de o ye anw de ta ye o n'i kolo karila sisan i bɛ se ka incantation kɛ k'a tugu ni i fan dɔ mugura sisan i bɛ se ka incantation kɛ k'a tugu n'o ye kirisi ye nka est ce que an ka pharmacien ka programme na u b'a kalan wa u b'a kalan kan jumɛn na a tɛ yen donc i y'a ye u bɛna néocolonialisme bɛna nin fɛɛrɛ fɛn fɛn k'a d'i ma ko bon ko n nana ka n'i développer a nana sɔrɔ kɔrɔlen min bɛ yen nɔ a b'o piétiner de mais a b'a piétiner ni fɛɛrɛ jumɛn fɔlɔ la olu bolo de tun bɛ a tigɛ olu gologolo de bolo b'a tigɛ nka sisan u bɛ aw yɛrɛ dama de bila aw k'a tigɛ lɔnni sira fɛ lɔnni kunda i tɛ bese ta dɛ nka i bɛna n'a yira e bo ye ne de ye spécialiste ye n ko ne ye san 5 de kɛ a don da don ɔ ni min fɔra dɔrɔn o de don donc ni kɛnɛba fɛn fɛn bɛ organiser a bɛ fɔ ko spécialiste ka kɛnɛ voilà mɔgɔw bɛ très bien dɔgɔtɔrɔ de lamɛn donc fo mɔgɔw ka nin faamu donc sisan tellement u y'a dɔn k'a fɔ ko fɔlɔ la an kun ka kisɛ u nana ka na a diviser de donc ka dɔgɔtɔrɔ k'o wele a dan ma dɔgɔtɔrɔ ye mɔlɔ de o ye titre de ye quoi a kɔrɔ de ko docteur jɔnbɔ dɔ diplôme dɔ de titre do i y'a ye nka mɔgɔ min bɛ dandali kɛ u b'a fɔ o ma de ko médecin i y'a ye donc o médecin de tun bɛ wele ko tubabu n'i y'a ma fɔ ko tubabu dɛ o médecin olu de ko do olu de tun bɛ wele ko tubabu ni dɔw b'a fɔ ko tibabu i y'a ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko tabibu voilà donc o tabibu kumaden dɛ o de tubabu y'an bolo ka d'a kan fɔlɔ la n'u tun bɛna yanni colonisation tuma min cɛ u ka mɔgɔ minnu tun bɛna anw ma kelen kelen ka na an ka kow jate minɛ olu tun bɛna ni kɛnɛya sira de ye donc o kama an ye o kɛnɛya tigilamɔgɔw yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen wele u si tɔgɔ la sisan sa k'a fɔ u ma ko tubabu i y'a ye donc sisan an ka médecins u tɛ se ka fɛn kɛ n k'u ma n k'u talen de don u gɔnɔ la ka d'a kan a bɛ don o médecins de da k'a fɔ ko les produits africains an ka médicaments africains nu que c'est des produits qui sont sans dose donc voilà donc ko dose tɛ u la bon ni dun y'a jateminɛ n'i ye nin kuma in na ko dɔn tɛ a kɔnɔ quoi le dosage du produit n'a rien à voir avec le produit en termes médicinal n'i donna médecine kumadenw kɔnɔ bien vrai que tubabukan na n'a fɔra ko dosage a kɔrɔ ko fɛn hakɛ mais n'i nana médecine kuma kɔnɔ n'i ko dosage o kɔrɔ de fɛn min bɛ ɲagami fura la misala ni fura in ye jala ye sisan i bɛ dɔlɔ min ɲagami jala la walima i bɛ drogue min ɲagami jala la sisan ni i y'a ɲagami jala la n'i y'a min sisan ni nɛnɛ b'i la a b'i bila voilà i b'o drogue minnu kɛ jala la dɛ ko o de ye dosage ye mais jala yɛrɛ kɔ tɛ quoi donc kama ni tubabu ye fura dɔ
prescrire kun sisan nɔ walima an ka dɔgɔtɔrɔ ye fura dɔ prescrire ou bien pharmacien dɔ ye fura dɔ prescrire kun sisan n'i taara ko quartième u b'a f'i ɲɛna ko quartième k'i ka kisɛ 2 ta sɔgɔma 2 ta wulafɛ 2 ta sufɛ mais i b'a ye n'i y'a kɛ kisɛ 4 ye walima kisɛ 5 a bɛ fɛn dɔ k'i la kɔfɛ voilà bon fura in dilanna ni jala min ye misali la fura in dilanna ni yiri min ye o yiri tɛ dɛ fɛn wɛrɛ min ɲagaminen don a la voilà très bien o de dosage a bɛ fɔ o de ma ko dosage o de ma contrôler voilà o bɛ bombe min kɛra la donc o de bɛ wele ko dosage donc o de dama tɛmɛna a bɛ fɔ k'i kana o de dama tɛmɛ sinon kan tɛ yiri in yɛrɛ ma quoi donc o la ni voilà bon olu kan bɛ min ma ko dosage a bɛ fɔ o de ma ko posologie la manière de prise donc dosage kumaden ani posologie yɛrɛ kumaden kelen tɛ ye donc u bɛ k'a fɔ lɔnbaliya de ma quoi donc n'i ko ko dosage tɛ farafin n'i ko dosage tɛ farafin fura la o ye alhamdulilahi rabil alamina de parce que o kɔrɔ de ye ko dɔlɔ tɛ farafin fura la drogue tɛ farafin fura la fɛn wɛrɛ ɲagaminen tɛ farafin fura la min tɛ naturel ye quoi o kɔrɔ de y'o ye nka posologie de ye jumɛn ye o de ye manière de prise ye donc o kɔrɔ ko fura tacogo ɔ fɔlɔfɔlɔ la an ka mɔgɔ kunbaw kun bɛ yan nɔ n'u tun bɛ den lami fura la i b'a ye u tun bɛ dɔ kɛ u bolo dun kɔnɔ ɔ o bolo dun in ni den ka kunba u bɛ ɲɛ 2 d'a ma walima ɲɛ 3 ni voilà ni fitinin don voilà ni fitinin don i b'a ye u b'a da a tilancɛ ma ɔ n'i y'o ta k'o suma temi korolen na n'o ye temi vert ye i b'a sɔrɔ a bɛ ɲɛ tilancɛ de d'i ma walima ɲɛ 1 donc n'i ko ko dosage tɛ farafin fura la i m'a faamu fɔlɔ mais n tɛ u bɛ ka mun kɛ dosage o de ye posologie ye donc posologie tun bɛ anw fɛ yan mɔgɔw ka hakɛ to tubabuw ma bange ni cuillère ye a ma bange ni siro datugulan ye o jatew de dɔrɔn sumana ni sumanikɛminɛn dɔ ye n'u bɛ wele ko les mesurettes i y'a ye donc o piétineli kuma ninnu an b'a ye an ka mɔgɔ kalanbali kunda mɔgɔw ka hakɛ to mɔgɔ minnu ma sɛbɛn sunya i t'a kuma mɛn olu da fiyewu i bɛ taa kuma mɛn pharmacien de da bon kungo jan n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna n'i nana duɲa kɔnɔ k'a sɔrɔ i bamuso nɔgɔlen don mɔgɔw ka hakɛ to ni bɛɛ y'a ban a la e de kan ka gɛrɛ a la k'a lajɛya n'i y'i ban a la saraka y'i bila donc ni dosage tɛ farafin fura la o ye alhamdulilahi rabil alamina de donc an ni médecins ni pharmaciens de kan ka fara ɲɔgɔn kan tubabu kɛlen bɛ k'an bila jugusagoya minɛn min kɔnɔ san 20 kalan kɔfɛ an tɛ se ka fura dilan san 17 kalan kɔfɛ an tɛ se ka fura dilan anw yɛrɛ donc an kan k'o système de kari ɲɔgɔn fɛ donc ka sɔrɔ k'an ka farafin fura k'olu valoriser a bɛ fɔ ne ma ko développement jɔ ye jama ma karamɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛfɔli kɔni a faamuna nka tuma banna ni ala ma an ka jɔnya na n'ala sɔnna dɔgɔkun wɛrɛ an n'a fɔ an lamɛnbagaw ye k'a fɔ ani an karamɔgɔ Simplice Kabore an bɛ kɛ kɛnɛ kan nɔ ka se ka ɲɛfɔli tɔ in kɛ n'ala sɔnna ma nka an bɛ kuma segin a ma k'a fɔ kɔrɔfɔ laban ani folikan minnu b'a bolo yanni an ka sigili wɛrɛ cɛ. Salatigi kɔrɔfɔ laban min bɛ yen dɔrɔn o de ye hali san b'a ɲini adamadenw fɛ an k'a faamu an bɛ ka kuma min kɛ lakununi de don nin ye anw bɛrɛ de ye n'i y'a ye an bɛna na jakan na yan nɔ ka kuma aw ye o kɔrɔ de ye an ye fɛn dɔ de kisɛ sɔrɔ an lalen bɛ min na donc o la n'an bɛ kuma fɔ a tɛ dan dɔrɔn gɛrɛ na a tɛ dan dɔrɔn temi yɔrɔ a tɛ dan dɔrɔn yirisuma kɔrɔ kuma de bɛ ka fɔ ni tunya ta dunya de y'o seere ye wa an m'a fɔ fana ko aw ka tugu an kɔ ten donc an ye kuma min fɔ ni ani aw ta ma bɛn ne hakili la téléso fana ye au lieu de rencontre dɔ débat bɛ se ka kɛ cogo min an yɛrɛ b'a émission kɛ radio citoyen na jumasu o jumasu ka dugu jɛ sibiri la 23h ka taa bila 1h du matin na donc an bɛ kuma min fɔ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ de tɛ e fɛ donc i welelen don an ka débat kɛ débat kun ye hakilina min bɛ bɔ e yɔrɔ ani anw yɔrɔ ka se ka jamana kɔnɔdenw nafa nka karisa gagnera karisa ma gagné a ma dabɔ o kama donc nin kumaden dama dama de bɛ yen tiɲɛ na dusu b'an ka médecins na dusu b'an ka pharmaciens na nka tubabuw kɛlen bɛ ka u bilasago minɛn min kɔnɔ minɛn in nɔgɔlen de don i y'a ye c'est un système qui est vraiment marginal i y'a ye a bɛ adamaden den kɛrɛfɛ de a t'i lataga ɲɛ. Ayiwa an filɛbagaw bi ta bɛ jɔ yan nɔ an y'a fɔ aw ye an karamɔgɔ Simplice Kabore ale de bɛ an ka kɛnɛ kan bi n'ala sɔnna ma nin kɔni nato juru la sabula jamu ma ban dɔgɔkun wɛrɛ an bɛ kɛ yan nɔ ka nin tɔ ɲɛfɔ an bɛ télé filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ jan ani yɔrɔ suru ka kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ aw ma ko mari ka jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na aw ni jɔ.